الحمد لله رب العالمين اللهم صل على رسولنا الكريم محمد المصطفى صلى الله عليه وسلم شأن أمر ما هو الله وكلام دي وأنبر مثلا وبيل جدي الحمد لله رب العالمين أم الله سبحانه وتعالى فوق ولي من دون مسامي يانغ سلامي أنا سلامي ينقو في أكل لك أنغ شأن أمر ما هو الله وكلام دي وبي الله سبحانه وتعالى فوق بو أم بفو عليه كان الحمد لله رب العالمين ودنا ولندا كونو أي ولندا بلا no yoro mina no ye azabil qabri su'alun fil qabri wole ɲininkali ye kaburu kono an ye walanda bila yen donc walanda in bolila jumɛn kan an y'a jira k'a fɔ hadamaden ni sara o dalilu jɛlen do hadisa kɔnɔ alakira ka kumakan na sallallahu alaihi wasallam k'a fɔ ni hadamaden sara n'a donna kaburu kɔnɔ a bɛ ɲininka kaburu kɔnɔ mɛlɛkɛ fila fɛ n'a bɛ fɔ mɛlɛkɛ fila in ma ko munkar wa nakir donc o ye dalilu min jɛlen do kiraba ka hadisa kɔnɔ sallallahu alaihi wasallam donc f'an k'a dɔn kuranɛ aya dɔw bɛ yen ni ala subhanahu wa ta'ala b'a fɔ la an ye alikuranɛ kɔnɔ a bɛ suratu taha kɔnɔ ala subhanahu wa ta'ala b'a fɔ la suratu taha kɔnɔ ko cogo di minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra a ko minha khalaqnakum ko anw ye aw hadamadenw an y'aw dan ka bɔ nin de kɔnɔ nin jumɛn tafsirtigi ka ma'ana kɔrɔ la minha khalaqnakum ay min al ardi khalaqnakum ya'ani abakum adam تفسير تجي يورين ولا قوم منها خلقناكم عليها معنى كجمعه أي من الأرض خلقناكم يعني أباكم آدم كو معنى أو هذا مدين أو بيب بولا دوكو كلين نقرأ معنى أم بيب فايا آدم أي نيا تغلق آدم عليه السلام أم فآدم بدنا كبو بقولي لا نوي قرآن آية بو سبتي لا أني كفو آدم بدنا كبو بقولا أم فآدم بدنا كبو بقولا ويام بيب فايا مي هذا مدين تو ولو ننا تشكودي ولو منا بغسرة في ولو ننا نجومي نطفة مني تمنا ومنا قرآن آية بفران يشوفي كوار مدين مني وديدو عبلا جلين صلى الله مني صرافه ما أنفع آدم ودانا كبو بغلا دون أسرع آدم مي آدم دانا كبو بغلا دون آدم الدين بي بغوي دون ده كما قرآن بفران منها خلقناكم وفيها نعيدكم ومنها نخرجكم تارة أخرى كو أو آدم دون دان كبو نين دي كونو نوي بغوي وفيها نعيدكم أو بلجري مكلا سيجي كنا بقوي نما من يوروني ولا دوني وفيها نعيدكم معنا أم بدنا كبو بقو كنا وفيها نعيدكم بقو كلين كنا أم بلجري مكلا سيجي كنا بقولا معنا نوي قبروي نيا تغلقني معنا قرأي جمعي دو بتان يوروني انت كوبي مغو حكلين يغميني أي وي جمعي معنا ni warawi ma minun dun amana ke chugo ni wara yidun ibina bo wara in kono do ibina na labami tahta al ardi ibina dugule inde kan toujours ni tasma imami jeni ni mugumugura ibina kila kana ke cogo di na ni kela tasma yi jeni ila i mugumugu abina laban yɔrɔ jumɛn dugukolo in kan wala dugukolo in jɔ ta tal ardi a bɛɛ bɛ laban ye dugukolo in de wason kuranɛ b'a fɔ an ye minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum a mana kɛ cogo cogo i bɛ munumunu cogo cogo i laban in kɔni ye dugukolo in jukɔrɔla ye donc o ye dalu min jɛlen don minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum anw y'aw hadamadenw dan ka bɔ bɔgɔ de kɔnɔ wa aw bɛɛ lajɛlen bɛna segin ka na bɔgɔ in de kɔnɔ أو بلد اللي مسكي كنا بقولا ومنها نخرجكم تارة أخرى معنى يوم البعث أو بلد اللي مكلك كنو كبو قبرو كنو كتا على كيما جودونا بلد جري ماشي ماما بريسيسي تشفرا مسوكا دمسني فرا ما قربا كافر فرا سلاميكا أمانا كاسيو سوي كو بلد جري من السا أقول منها خلقناكم أو هذا مديو أو بلد جري دانا كبو بقولي وفيها نعيدكم أو بلد جري مكلك سجي كتاب بقوي نكونا ومنها نخرجكم تارة أخرى وأو بلد جري من كلك أو بلد جري لابو kabo bogo ngono ka kala ka taw jo al qiyamah jodo kene kan ka bela jere nyini ga ka bara keta bela jirina don e dalu min jelendo afo hada made ni fatura ka bani dona kaburu kono nyini ngali be hada made bela jere nya kaburu kono min dona kaburu kono min mado madama fa ka famu yen ni allah subhanahu wa ta'ala mo be ni ndela allah subhanahu wa ta'ala am be hada made ni ndela na kala azabu ye ni ndebe azabu ye na kala naimu ye ni ndebe naimu njet santi fo hadamaden kan yoro in fam kosebe abe se ka ni yoro nu ye hadamaden je abe foyi mai kan limaniya in madafa do kan limaniya te dafa kan ni yoro ni adamu to ila fiu kan yoro ni ka fo e madani yoro ni na o tajira o ba to kan limaniya te dafa non fi ka dani kuma kan non bela jelen da kada kan rasulu kuma nan bela jelen kan sallallahu alaihi wasallam ni qur'ana aya min be na be kuma azabul qabri ka yira ka fo dalu be ka min se ka fo ɲininkali bɛ hadamaden ye kaburu kɔnɔ ni sara tuma min na
donc fo hadamaden ka danina kosɛbɛ a tanke dala la k'a fɔ lahara jɔ dɔw bɛ o ye ghaibu dɔ ye ka da ka lahara ma se an ɲɛna fɔlɔ a fɔla ghaibu do a fɔra i dala la a tanke i dala la k'a fɔ o ye tiɲɛ ye dala k'a fɔ suwalu min fɔla n'a fɔra ko ɲininkali bɛ kɛ kaburu kɔnɔ o ye suwalu in tiɲɛ do donc ni nin yɔrɔnin y'i jɛ nin yɔrɔnin mana maa o maa jɛ i ka limaniya in tɔ k'a jɛ do dɔw b'a jɛ fo nin yɔrɔnin ka dafa i la fɔlɔ a bɛ sɔrɔ ka f'i ma ko limaniya jɔn hakika yarabi ala kan kɛ shana maramada ka kalanden ɲuman ye ala kan fatu silamɛya diinɛ kan ala kan kunu silamɛya diinɛ kan an b'o ɲini ala subhanahu wa taala fɛ fo nin ye parti filanan ye min bɛ ka kuma limaniya kan yarabi ala kan kɛ limaniya jɔn ye assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuhu